aw ni jɔ kurukan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen wuyankili weleweleli da mɔgɔ bɛɛ aw balimancɛ tigiya Jewuti Soro Bitɔn Kulubali ka bɔ Gbɛnikɔgɔjida la Abidjan ka bɔ sɔgɔni ma ka kuru karamɔgɔ bɛɛ fo tiɲɛna tɔgɔ fɔ ye kara ye an bɛ kantigi fo ka kantigi sɛrɛkɛ fo ka kalatigiw fo ani ka kurukanden bɛɛ fo fo ka se a mɔgɔ laban ma n'o ye ne yɛrɛ ye tigiya Jewuti Soro Bitɔn Kulubali mɔden ka bɔ Gbɛnikɔgɔjida la Abidjan k'a fɔ o la ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ka kolɔn ka baara ka telen ka lɔn k'i bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman bɛɛ ye hakɛ to yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman bɛɛ ye jɛn yan kojugu yan ko ɲuman bɛɛ ye hakɛ to yan kojugu yan ko ɲuman bɛɛ ye jɛn ko den bɛɛ b'a fa nɔ na fa bɛɛ b'a fa nɔ na siga tɛ min na an bɛɛ ma mɔlɔma siniya yela siniya sigibagaw de nɔ la k'an sara san na k'an sara dugu la k'an sara folonfarancɛ la ko n kaɲa joli n kaɲa saba ka kelen di san ma ka kelen di dugu ma ka kelen di an bɛnba Sɔlɔmi Jansataw ma ko ka minɛ don ma k'o lase an danbaga ma an danbaga mangale o ye maninkakan ye o ye mandenkan ye o ye ngo ye o mangale ma fɔlɔ ma min ka kɔrɔ ma bɛɛ ye ɲamiyɛ kolojɔrɔ lagɔ wɛnde nzambe ze atana an kan bɛ tɔgɔ ɲuman bɛɛ le ma fɛn fɛn lala an bɛnbaw bolo farafinna o danbaga ba kelen ala n'o ye danbaga ye Dani Mari Sunku Mari Dunba Kɔrɔbɔ Bari an kama ale le ma o k'an ka kuma lase a ma a y'a kɛ bɔlɔ min ye ka to farafinna la ani farafinden bɛɛ la ka yili ka sebagaya ni farikolo ka kɛnɛya ni lɔnni ka sebaga ni nafolo ka sebaga di an ma k'an bila fo tilenni kan k'an ka ɲinitaw kɛ sɔrɔtaw ye k'an ɲɛsin an ɲɛkow ma k'an ɲɛkow ɲɛsin an ma k'an kɔ don an cɛnkow la k'an cɛnkow bɛɛ kɔ don an na k'an kisi k'an tanga an jugulafɛn bɛɛ lajɛlen ma ka farafinna wuyankili kɛlɛ ni ka Sudan fo ka se cogo la farafinden bɛɛ bɛ min fɛ aw folen don hotep o de kosɔn anw b'an bɛnbaw fo ka foli fɔlɔ danbaga yɛrɛ la min ye anw bɔ finman na k'an kɛ finman ye ka ban tuguni k'an bɛnbaw fo an bɛnba minnu kɛla duniya tutigɛbagaw ye olu minnu ka mɔgɔya lɔn fo ka se a lɔn dan ma ka mɔgɔya dilan ka se cogo la manton ni mirindi si gbɛrɛ ma se k'a dilan komi o ta ɲɔgɔn an kana bɛnba ninnu falen mɔgɔ si bɛnba la an kana bɛnba ninnu ka tagabolo bila mɔgɔ si bɛnba ka tagabolo ye anw bɛnbaw le ka mɔgɔya jateminɛ ka sɔrɔ ka n'a fɔ k'i ɲɛ b'a la dɛ ko mɔgɔ yɛrɛ ko dankun wɛrɛ tɛ mɔgɔ la ko fo ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ko dankun wɛrɛ tɛ mɔgɔ la ko fo ka ɲuman de kɛ ka ɲuman de fɔ ka juguman de to ka mɔgɔw filɛ k'o jateminɛ ka ban ka n'a fɔ ko mɔgɔya yɛrɛ ɲɛtaga ko dɛ k'o tɛ dɔ wɛrɛ ye ko fo ko saba pe tuguni ko le ye ko ka kolɔn ka baara ani k'i tilen o sigila ka mɔgɔya filɛ tuguni k'a filɛ ka n'a fɔ o la tuguni ko ko mɔgɔya kɔni ko pour k'a ye diya walasa a ye ɲɛ ka taga ɲɛ ka fanga sɔrɔ ko fɔ i y'a lɔn ko i bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ i tɛ nin ye kuranna kɔnɔ i tɛ nin ye hadisa kɔnɔ i tɛ nin ye tawurata kɔnɔ i tɛ nin ye hinjila kɔnɔ i tɛ nin ye manton si ka kuma na ka kɔn anw bɛnbaw ta ɲɛ hali n'a sɔrɔ a b'a kɔnɔ mɛ a ma fɔ ka kɔn anw bɛnbaw ta ɲɛ awa anw ma mɛn olu la ka sɔrɔ k'a lɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ Cɛba Tarawele an ka kumada mɛn ko bi ta kumada bɛ kuma na bɛrɛbɛrɛli de kan nin ye kumaba ye dɛ
ani ye kuma ba ye dɛ bɛrɛbɛrɛli ni tubabuw ko a ma ko politique karamɔgɔ anw ma kalan an ma foyi lɔn tiɲɛ yɛrɛ la an bɛna an da basi a la ale ten ka taga an dami b'a la an karamɔgɔw bɛ kuru kan n'an firila yɔrɔ min na ka yɔrɔ min ɲagami olu bɛna bɔ k'an dɛmɛ ka o yɔrɔw lalaga ka d'an ma o la an m'an da basi kuma na ale ten dɔrɔn ka taa kama sɔrɔ tuma bɛɛ tɛ makun ye tuma bɛɛ fana tɛ kuma ye o la karamɔgɔ ko bɛrɛbɛrɛli ni tubabuw ko a ma ko politiki karamɔgɔ o tɛ dɔ gbɛrɛ ye o ye mɔgɔw mara ɲa le ye o ye mɔgɔw mara cogo le ye i bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan di o tɛ siya kelen o tɛ kabila kelen o tɛ kan kelen fɔ o tɛ miiriya kelen o tɛ ko ɲa ye cogo kelen mɛ ka se k'olu bɛɛ don da kelen k'olu bɔ da kelen o le ye bɛrɛbɛrɛli ye o le ye bɛrɛbɛrɛli ye ni le min sera k'o kɛ a kɛ ɲa ma k'o lalaga k'o ɲɛ firima y'a la an bɛnbaw kɔni ko n'i ko mɔgɔ ma ko n'an bɛ sigi o kɔrɔ le ye ko n'an bɛ kɛlɛ a tɛ ɲa kɛlɛ kɔ nka kɛlɛ le kana taa yɔrɔ jan kɛlɛ min tun kuntagala ka kan ka san 1 sɔrɔ i b'a ye o kɛlɛ bɛ dan lɔgɔkun 1 kɛlɛ min kuntagala tun ka kan ka kalo 1 sɔrɔ i b'a ye o kɛlɛ bɛ dan tere 1 kɛlɛ min kuntagala tun ka kan ka lɔgɔkun 1 sɔrɔ i b'a ye o kɛlɛ bɛ dan lɛri 1 kɛlɛ min kuntagala tun ka kan ka tere 1 sɔrɔ i b'a ye o kɛlɛ bɛ dan miniti 6 a tɛ taa yɔrɔ jan ni le min sera k'o lalaga k'o di mɔgɔw ma ile de ye bɛrɛbɛrɛlikɛla hoki ye a ɲuman kɔni o le kosɔn o nana ye komi mɔgɔ yɛrɛ kun wɛrɛ tɛ mɔgɔya la dugukolo kɔ kan fo ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to mɔgɔya tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la fo bɛɛ le ye kolon fo bɛɛ le ye baara fo bɛɛ le ye kelen mɔgɔya yɛrɛ le tɛ se ka ɲɛ k'a diya fɔ koba kelen fo y'a lɔn f'i bɛɛ mɔgɔ gbɛrɛ bɛɛ o nana fɔ o le la ko a tɛ ɲa ko fo ka jɔ sen 3 lalaga mɛ kumana bɛrɛbɛrɛli le kan hali bi ko fo ka jɔ sen 3 le lalaga o le ye jumɛn ye o le ye sinankunya ni bɛɛ ko a ma bi ko sinankunya n'o ye sɔ nɔgɔya kunya ko rɔ nɔgɔya kunya ka ko rɔ nɔgɔya ka ko sɔ nɔgɔya ka ko la nɔgɔya kunya ni bɛɛ ko a ma bi ko sinankunya ko fo k'o dilan o k'o dilan k'o bila o sinankunya o bɛ jamu ni jamu le ni ɲɔgɔn cɛ Tarawele o n'o sinankun Kulubali n'o sinankun Bamba o n'o sinankun Ture o n'o sinankun Keita o n'o sinankun Kone o n'o sinankun Sise o n'o sinankun o n'a ɲɔgɔnnaw ka taa sinankunya sɔnɔgɔya kunya korɔ nɔgɔya kunya ko la nɔgɔya kunya bɛrɛbɛrɛli tɛ tɛmɛ nin kan o ye jɔ sen 3 fɔlɔ ye jɔ sen 3 filanan o le ye tanamaɲɔgɔnya ka tana don mɔgɔ ni i mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ ka tana don mɔgɔ ni yiri cɛ ka tana don mɔgɔ ni bagan dɔw cɛ ka tana don hali mɔgɔ ni dumuni dɔw cɛ ka tana don hali mɔgɔ ni sigiyɔrɔ dɔw cɛ walasa bɛrɛbɛrɛli ye ɲɛ a jɔ sen 3 sabanan o le ye toloɲɔgɔnya toloɲɔgɔnya n badenw an bɛɛ ma n'u ɲɔgɔn tɛ yen dɛ an tɛ se ka n'u falon foyi la ka toloɲɔgɔnya don mɔgɔ caman le ni ɲɔgɔn cɛ ka toloɲɔgɔnya don teriɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kariɲɔgɔnmaw ye ka toloɲɔgɔnya don mamare ni
mama che wala mo cheche mama reni mo muso wala mo mama muso wala mo muso che ka tolo nyoya do kala me oni nyoche ka tolo nyoya do ni mo ni oni nyoche ka tolo nyoya do teru ni teri nyo muso ni nyoche akacha anse ka ba be fola kele o kele na kele dama kula frafina akele be bola ko kane kana bianka to abu ko ya dama ye chugumina olu nana ko foka ke olu ta kenyama ko no te ko ambe fisiri wale no ere ko ama ko kafri kwa yin keleta anyi fakata na vran sala ante kishi amedo janama kon arabu fen ko ga dama ko enyami ma olu fen ga chenyen ko won chechi ni bese o ye kana ben farafun kanya ko fo awon ye dama ko ye olu ta ye nyama ka bato olu ta bato nyama ko note ko ambe fitri wale walma ambe kafri anyi keleta anyi fakata walma nan sala ambe beta janama na an be ma ma deli ka wuri ka be mirindi shikan ka be manton shikan ko dama yere la ko beta dama yira dola o market rekele parce que ba lon ko dama ko ye chogole famu ya chogole bala mini to ta te kelenye ola o fanfe o ya brebre linya na ko sebe o ya berebereli nyana damba ye chogo fanfe ko sebe kele ma bo ala tiri kele ika kele o kele damba ko la ya damba lona munu bola o fe ikana nyami an sina yande olule nani kele damba ko la suno an ga berebereli kono nana an ga moya takabulu la an ga nyana maya sigi chogo la kele te damba ko la kele te damba ye chogo la an be ma nu ka fere sugu beke wala sa keletina nya ke ko nga ke kana ta yorojan ake kana ta yorojan ay dan sodala ka berebereli do dama ya kula ka berebereli do mo ya kula ko jija chugo bela jenna ka mo faranyoga ka mo ke kilinyi ka mo do dakilin ka mo bo dakili dama ko fanfe ebe na ta ye an be ma kele doma bese ta ka bindoka aka dama ye chokola kama soro sila ka berebre nyuma mbake dama ko srafe yani ka to mirindi wara obe ta ka nyami frafi mirindi ula ya soro frafi mirindi utunga dama lon ka ban o dama lon o kala sababu ye an manyo kele dama kula o sila ko dlan ko bla o ko so ni nana frafina ibe ta dama to soro kan bela an senfo ba fo amale ko kulo cholo kulo obe dugule yira wala dunya cholo oye muso koroba okoro le ko dunya ere dambaga wi aworo baga wala mi ka bange ka blagbela ina fo demebo aba debela nyama ka bogbela ga dian o ya zoro den tute an mala nyini ole mi ka dunya kei parce que o sigila ka jate mine ka ye mi te se ka ke ayere mate fo ke baga do le be ala o ka to la ko kulu cholo ni tra bawlo fe ibena meoluda ko nyamye ni tra bete o fe ibena meoluda ko lago ni tala mosu fe ibena meoluda ko wende ni tala kongola o fe ibena meoluda ko nzambe ni tala
an fɛ siya dɔ bɛ yan ko yakuba n'i taara olu fɛ i bɛna mɛn olu da ko atana wala zan siya dɔw b'an fɛ yan tuguni ko acew i bɛna mɛn olu da ko danbaga tɔgɔ le ye ko ze n'i tagara bɔbɔw fɛ i bɛna taa mɛn olu da ko danbaga tɔgɔ le ko dɔfin siya dɔ ma siya dɔ karan danbaga la yan donc o bɛrɛbɛrɛli filɛ kɛla k'a ɲa mɔgɔ ma ɲɔgɔn kɛlɛ danbaga ko la yan kama sɔrɔ anw bɛnbaw fɛ danbaga ye fɛn min ye a ka bon ka se bonya dan na dan t'a la o le kosɔn olu ma danbaga ye k'a bɛ tuma kɔnɔ walima a bɛ folonfalan kɔnɔ an b'a fɔ di folonfalancɛ kɔnɔ le créateur de notre ancêtre n'est pas dans le temps ni dans l'espace ale tɛ kun tuma kɔnɔ quoi ale bɛ tuma kɔ kan de a fana tɛ folonfalancɛ kɔnɔ a tɛ espace kɔnɔ ale bɛ folonfalancɛ kɔ kan de e m'a ye wa olu kosɔn olu nana ye nin danbaga nin a tɛ se ka kɛ fɛn bato ta ye parce que bato ye makoya le bato fɛn b'a ɲini a batobagaw fɛ le ko fo o y'ale bato i m'a ye wa kama sɔrɔ anw bɛnbaw b'a ye ko danbaga ye matarali t'ale ye parce que ale t'ale ye fɛn bɛɛ b'ale de bolo ni mɔgɔya nana dɛsɛ hakili la fanka la ka fɛn min ɲa sɔrɔ tuma kɔnɔna na o b'a ɲini danbaga o le fɛ donc danbaga ye madiya t'ale danbaga ye matara t'ale danbaga ye darili t'ale nka danbaga tɛ fɛn ye ko fɛn min bɛ bato kama sɔrɔ bato o ye makoya le c'est à dire danbaga mako le bɛ bato la n'a ko a ye n bato donc anw bɛnbaw ka danbaga bila bato sanfɛ le o ka danbaga jate fɛn de ye min bɛ madiya min bɛ matara min bɛ dari i b'i dama kasi ni min tɔgɔ ye i makoya la i hakili dɛsɛla ka min dilan i fanga dɛsɛla ka min dilan i ka lɔnta banna min dilanni na sinon madama fani i ka lɔnta b'a la i hakili b'a la i fanga b'a la a ma se danbaga yɛrɛ tarali fana ni ma a bɛ se ka bɔ danfɛn yɛrɛ la ka danbaga bato k'a fɔ danbaga le ka ne dan n bɛ bato dɔ kɛ ka ɲɛsin a ma ka majigi a ye k'a bonya k'a ko ɲuman lɔn mais o tɛ ko danbaga yɛrɛ y'a ɲini i fɛ ni danbaga k'a ɲini i fɛ dɔrɔn a bɛ kɛ danbaga yɛrɛ ma makoya fɛn dɔ ye o kɔrɔ le ko ale mako le b'a la n'a ma k'a ye a b'a tɔɔrɔ n'a kɛla ye a b'a nisɔndiya mais danfɛn yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la ka danbaga bato o ye i yɛrɛ ka bɔ n yɛrɛma ye k'a kɛ a ma ɲini i fɛ o kɛ n'o kɛbaliya fana tɛ danbaga tɔɔrɔ a t'a nisɔndiya a kɔni bɛ bɔ i le ka yɛrɛmajigi n'i ka ko ɲuman lɔn de la a banna o la dun hali bi an bɛ danbaga ko kan kama sɔrɔ bɛrɛbɛrɛli yɛrɛ fɔlɔ o le ye danbaga lɔnni ye ka ban tuguni k'a rɔ ci k'a bange ka bɛɛ lafiya tant que n'o ma ɲɛnabɔ mɔgɔw tɛ se ka lafiya bɛrɛbɛrɛli fɔlɔ bɛ daminɛ danbaga ko yɛrɛ le ma i tɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fo i t'a sɔrɔ i k'o kalan danbaga ko la ka ban tuguni k'a bɛɛ to a yɛrɛ bolo danbaga ko la kɛlɛ t'a la foyi t'a la n'o tɛ a bɛ kɛ fitinaba ye o kosɔn namu minnu bɔla kɔ kan na olu ma se o y'a danbaga ko bɛrɛbɛrɛli cogoya la a filɛ a kɛla ɲa min ma duniya kɔnɔ bi kɛlɛ bɛ fan bɛɛ k'a sababu kɛ o ka danbaga ye cogo ye kɛlɛ bɛ fan bɛɛ k'a sababu kɛ o ka danbaga ye cogo ye bon olu ka danbaga ye cogo nin fana ni
abolu drone fei abola fan kelen pele la ina fo ameto ka seko akan chomin fan kelen pe kontina woro le bedu koloka abe fo rodo ma ko Afrique no e farafina e ka fo rodo ma ko Asie no ye nyamisenu ka dugu ye chinois oni japonais oni corée oni Thailand nu be yoro minuna ka fo yoro gbere ma tuni ko Europe na ma fo ma ko tuabu français oni européen oni espagnol ni portugais ni allemand olu ya fa ka fo yoro gbere ma tuni ko Amerique no yi anglais fo jamana ni espagnol ni portugais jamana français Amerique jamana ka fo dora ma tuni ko Australie no be fo Paul no lai fo atuguma yi ka fo yoro gbere ma tuni ko Océanie no fait mais faut sans faire parce que du kolo akorila male yomi tolan walma ballon akuna mfana du mayamfa continent munu bo rola no egun baba we doy Océanie et doy aton ko di Australie ulamba de on continent woro mi medu kolo kan lorube jamaka cha olula ko sebe aworo na mogo manshai kama soro glasi ko yoro fampeta ula chide ya maye fanshi kafo ala yenchi mogo parce que kelebo olu drone kanamuna namu to shite keleke ko fwaye dontala namu kelemi ne keleke ko fwaye dontala ole ala yenchi mogo wi ala ganji mogo olu ka namu bola fan kelen pele la na be fama ko Moyen-Orient Moyen-Orient abe frapina ni nyamiseni du Asie ni Afrique le chela lai abe wodo lai Afrique ni Asie chema yi ko Moyen-Orient adam na mo follow mi na we Ibrahima fana ni ma ke kide fo tumam na bola an be ma o fe Egypte kata kalange ka solomi de akalanka loni soro ka soro san kata yele fe kata o labe ko ke namu takasla doye kana sakoto akol nana ole tatisa ko ke namuye adam nana atun krengren Ibrahima somo drone banu Israila Ibrahima denje minto ko Isiaka ta denche minto ko Yakuba denche tani flami tumbe olule na Ibrahima takabolo mine kake o ka namuye kake Israélien dronta e mogbere shitatala were dama Rabbi Moussa wa Haruna le peuple Israël le Dieu des Israélites o ya namu befrant meji olu drone o mamro chi ala o mamro wele ala o ko lu ya ala ka di olu drone ma ko lu klentali mo folo mi na anamu tokota ka yala na e dunia kono ave fo le ma ko Paul de Tars ni de la Bible kono chedo tumbe ya odialo ko aleni Jésus ka nyonye Jésus tani ko Jésus ka ire irale la Jésus ko alema ko mini ichi kata dunia bema yeta mo be wele olu ile ka fo la ko ti den fen na ka kon Isa nya no Jésus ko be ti la ban Israël kelen ne ma o shimata dushi o ma mo toro no ga dina o ma mo wele ka ta ya namu ma Ibrahima tele kelen ma fo mo shima ay tu ne ko ay arabatu akele na ya fami mo o tale tume Musa ma shi agbere wele Haruna ma shi agbere wele di zadi olu ire fe ko chide keme saba ntan saba ashima mo were wele o shima kabla were wele o shima jamana were wele o shima ta dushila abebola Israela kele ne konoi abe Israelien ibina chide fen to me abe manton kele abe shia kele abe kabla kele abe mo kele bon son nyona ma ole o shima dile ka mo shiwele ka ta dine shila
sariya fɛn fɛn b'o ya lera kɔnɔ olu dɔrɔn ka kabila tale o dɔrɔn ka jamana tale o ka siya mɔgɔw tale mɔgɔ si ta tɛ n ko mɔgɔ fɔlɔ min nana a naamu ta ka yala n'a ye duniya fɛ o le tɔgɔ ko Paul de Tarsi ale fɛnɛ tun ye yahudiya le ye ko Jésus le k'a yɛrɛ yira ale la ko ale tun bɛ Jésus ka tagabolo mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ a b'o faga a b'o tɔɔrɔ a b'o ɲɛni ko lon dɔ ko Jésus k'a yɛrɛ yira ale la ko a ko a ma ko bɔn min ile yɛrɛ sugandi k'i ci ka taa mɔgɔw ma minnu tɛ Israélien ye o b'a fɔ o ma français la ko les païens walima k'a fɔ o ma hébreukan na ko goyin wala goyina bal c'est-à-dire wurulakaw ka siya gbɛrɛw jate wuruw ye nɔgɔtɔw ye kafiriw ye mais can kɔni na o m'o ya diinɛ la jango ka taa mɔgɔ si fɛ yen o ko o y'a kabila tale o y'a siya tale o y'a jamana tale olu kelen ka ala le o ma mɔgɔ wɛrɛ ka taa ma mɔgɔ fɔlɔ min ka yahudiya diinɛ ta k'a kɛ foroba diinɛ ye o le ye Paul ye o le k'a to kerecɛnya tagala sigi a tɔgɔ ko di jamana na n'o b'a fɔ a ma ko Rome n'o ye Italie jamana ye ka taa sigi Rome ka Europe bɛɛ minɛ ka Faransiw minɛ ka Grɛkiw minɛ ka Persiw minɛ ka Azikaw minɛ fururu fo kana don farafinna a kɛla ni jihadi caman ye o ya masaba dɔ tun bɛ yen ko Constantin Premier ale ka o diinɛ nin ta k'a kɛ a ka jamana diinɛ ye ka se ka fanga sɔrɔ n'a ye ka mara kɛ n'a ye donc ale ka jihadiw kɛ caman ka Europe bɛɛ minɛ ni kerecɛnya ye ka na fo kana don farafinna fankelen na Afrique du Nord la k'a bɛɛ minɛ ni kerecɛnya ye b'ale k'a kɛle k'a ka fanga le la sabati parce que ale nana ye ko diinɛ n'a donna mɔgɔw kun na a banna kɛlɛ bɛ nɔgɔya beseta bɛ nɔgɔya n'i ko ye min kɛ ala tɔgɔ la dɔrɔn o b'o kɛ parce que o bɛ siran kaburu ɲɛ o bɛ siran jahanama ɲɛ donc ale k'a ta k'a kɛ bɛrɛbɛrɛli sugu dɔ le ka se ka fɛrɛ mɔgɔya ma ka mɔgɔw minɛ k'o k'a sago ye k'o don a ɲɛnada fɛ o la don Isa tagani kɔfɛ ou bien Isa bangeni kɔfɛ san 600 ni san 10 o diina kelen de nana poyi arabuw fɛ yen mɔgɔ dɔ bolo ni bɛɛ ko a ma ko kira Muhammadu o kira Muhammadu sisan o yahudiya diinɛ kelen ni ale le nana n'a ye tuguni ka na la arabuya a ma dan o ma ka ban tuguni k'a la forobaya k'a la jabala kankeya k'a kɛ jaba kankeya ye ka o kɔrɔ le k'a universaliser k'a kɛ bɛɛ ka diinɛ ye ko ni min ma don a la k'a kɛ ko o ye fagata ye ni min ma don a la k'a kɛ o ma kan ka ɲɛnamaya kɛ dugukolo kɔ kan ni min ma don a la k'a kɛ o ka kan ka don jahanama le kɔnɔ k'a sɔrɔ k'a tɔgɔ la ko silamɛya i b'a faamuya wa parce que ni mɔgɔw ma diinɛ yɛrɛ kalan ka bɔ a sun kɔrɔ o tɛna faamu diinɛ ye kɛ foroba ye o kɛla Paul le boro premier yahudiya diinɛ quoi parce que diinɛ ka ca dugukolo kɔ kan mais yahudiya diinɛ yahudiya livre n'o ye Tawurata ni Injili ni Zaburu ye o kɛ ka duniya gbɛn ka minɛ ka bɛɛ sen don a la k'a kɛ senseden ye bɛɛ kan k'a fɔ ko bɛɛ bɛ ka kan k'o diinɛ o le labaara o daminɛna Paul tere le la Jésus tagani kɔfɛ san 70 a fɔ de Jésus tagani kɔfɛ ni ma firi fiyewu o le ni ma firi fiyewu Jésus tagani kɔfɛ san 70 a kan ka bɛn o le ma bon i bɛna ye lɛra dɔw kɔnɔ ko san 13 Jésus tagani kɔfɛ san 13 Paul le nana bɔ ka Jésus ka tagabolo k'o lajaba kankeya k'o universaliser k'o mondialiser ko bɛɛ tale ko bɛɛ kan k'a labaara o waati nin la sisan diinɛ ko miiriya yahudiya diinɛ miiriya bɛ na don duniya mɔgɔ tɔw kun na fo kana kɛlɛ bɔ a la k'a kɛ senseden ye mansaw bolo k'a lajango ka taga duniya fan bɛɛ lajɛlen fɛ
a mɔgɔ filanan min nana yahudiya diinɛ kelen o ta k'a lajango ka taa dunuya yɔrɔ bɛɛ n k'o le kira muhamadu ye an ka bonya b'a yɔrɔ nka dɛ yahudiya diinɛ munna a poyila ka bɔ arabu la parce que yahudiyaw ni arabu bɛɛ ye fa kelen ba kelen o bɛɛ ye siya kelen o bɛɛ ye kabila kelen o bɛɛ bɔra cɛba min na o le ibrahima ye hali ni arabu bɛɛ tɛ kira muhamadu somɔgɔw bɛ bɔ yahudiyaya le kɔnɔ walima ibrahima buruju le kɔnɔ donc ni fɛn min kɛla yahudiyaw fɛ yen ciden 313 ni a bɛɛ bɔra yahudiyaw le la fo a laban min ye muhamadu yɛrɛ ye a tɛ ɲɛ fo dɔ ye bɔ arabu la parce que fadenya bɛ arabu ni yahudiyaw cɛ ibrahima ka muso 3 le furu muso 3 ni donna tawurata kɔnɔ e bɛna ibrahima ka muso 3 le furu a muso tɔgɔ fɔlɔ ko sarata muso filanan tɔgɔ ko ajara muso sabanan tɔgɔ ko ketura o ketura n'o ajara n'o sarata o 3 le sigila ibrahima kun a ka den sɔrɔ n'o 3 bɛɛ fana ye donc ibrahima fankelen min kɛra ismaila ye ismaila kaw sisan ismaila kaw dɔ le ye kira muhamadu ye o kira muhamadu sisan ale k'a ye ciden fɛn nana ka bɔ ale bɛnbacɛ ka sira fɛ a bɛɛ kɛra muso fɔlɔ denw de ye muso fɔlɔ den ka tagabolo mɔgɔw dɛ ciden bɛɛ bɔra yen ne min ye ale yɛrɛ ye ale min ye muso filanan den somɔgɔw ye parce que ibrahima muso filanan somɔgɔw le kira muhamadu ye ibrahima muso fɔlɔ somɔgɔw le ye yahudiyaw ye k'a daminɛ isiaka la ka na don yakuba la ani yakuba dencɛ 12 o ni furututu fo ka na bila isa la n'o ye jésus ye ninnu bɛɛ ye ibrahima muso fɔlɔ somɔgɔw le ye ciden fɛn bɔla a bɛɛ ye siya kelen a bɛɛ ye kabila kelen a bɛɛ ye laada kelen a bɛɛ ye mɔgɔ kelen chinois ko tɛ européen ko tɛ asie ko tɛ europe ko tɛ afrique ko tɛ océanie ko tɛ antarctique ko tɛ continent 6 bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan ciden kelen ma bɔ yɔrɔ si fo Moyen-Orient kelen pe fo ibrahima n'a somɔgɔw dɔrɔn kelen pe donc o b'a yira an na k'olu dɔrɔn y'a diinɛ le mais diinɛ nin kɛra ɲɛ jumɛn ma ka dunuya mina n bɛ n da gosila o le la dɔɔni ka tɛmɛ komi anw ma kalan o la sisan o diinɛ in muhamadu ka sira fɛ a ye dunuya fankelen minɛ paul ka sira fɛ a ye dunuya fankelen minɛ mais komi mɔgɔ kelen m'a lase a tɛ se k'a kɛ faamuya cogo kelen paul ka min lase o faamuya bɛ tali kɛ isa yɛrɛ kɛ ala den ye wala ala yɛrɛ nani ye mɔgɔya fari la ka n'a yɛrɛ ko fɔ a ka danfɛnw ɲɛna muhamadu nana ni min ye o ye ko isa tɛ ala ye ala den tɛ mais ka se ka na o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ani ka bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ don ala kelenya kɔnɔna na i b'a faamuya ala kelenya o bɛ anw bɛnbaw fɛ kabi lawale la kabi kama ka ibrahima ka sɔrɔ ɲa a bɛ mɔgɔ caman ɲɛnɛ ko ibrahima ko ale de nana ni ala kelenya ye ibrahima ma na ni ala kelenya ye ibrahima nana ala kelenya kala Egypte le ka sɔrɔ ka taa ɲɛfɔ a somɔgɔw ɲɛna mais anw ka ala kelenya kɔnɔna na fɛn tɛ se ka fara a kan fɛn fɛn b'an bolo kɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko jo wala boli wala basi olu bɛɛ ye siraw le ye ka danbaga lasɔrɔ olu tɛ farankanni ye ka danbaga lasɔrɔ i b'a yira olu ye siraw le ye olu ye baarakɛminɛnw le ye k'i ka dunya laɲini dɔ sɔrɔ walima ka danbaga lasɔrɔ
mais yahudiya namu kono o ye fɛn de ye min bɛ damaga yɛrɛ tɔɔrɔ min bɛ damaga dimi min b'a huzunu min b'a keleya donc anw ka faamuya n'olu ta tɛ kelen anw bɛnbaw fɛ fɛn tɛ se ka fara danbaga kan o cogo si la a tɛ se ka kɛ yɛrɛ de i ma deli k'a ye i ɲɛ t'a la i bolo tɛ se ka maga la i t'a kasa ta sɔgɔlan loro min bɛ lasomini kɛ lasomini sɔgɔlan loro si tɛ se ka danbaga ye k'a lɔn n'o ye ɲaden nu nɛ ani tɛgɛ ani tolo ka mɛnni kɛ sɔgɔlan loro si tɛ se ka danbaga ye cogo si la mais i bɛ sɔmi a ma ka bɛn a ka danfɛnw yeli de ma kamasɔrɔ ni fɛn bɛ yen o kɔrɔ de ye ko kɛbaga b'a la i b'a yira